Ambalima lamani ke ba chama hana musama hani filali ke ba chama ani amusama hamawiya TV sanfɛ alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ an bɛ an ye lawudu ta aw ye cogo min na an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala barkada ina fɔ a ye bi jira anw na wala da tɛmɛnen an kumana aw ye mɔgɔw ka n'o ye sherifu ye minnu n'a sɔrɔ u wulila ka se an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma ni Allah subhanahu wa ta'ala u garisɛgɛ tarikɛ mukadamiya la olu ka wirdu di cɛw ma k'a di musow ma kɔrɔn ani tilebi ni bayabaw ni kɛɲɛkaw fɛ an ye da donna Shana Hamawulaw ka o kalanin kɔrɔba ninnu alajɔnba ninnu dɔnnibaba ninnu n'a sɔrɔ u ma se ka sigi fɔ u ka taa wirdu minɛ nin tarikɛ in sira in fɛ ka sababu kɛ u ye fɛn min ye a la an ye lawudu ta aw ye k'a fɔ bi sigilen o bɛna kɛ tarikɛ in a sopasmaw kan n'o ye a serekɛw ye ngo mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka n'a fɔra tijaniya ni tarikɛ in dɔw bɛ se ka ɲininkali kɛ yalama ko tarikɛ in ye mun ye i n'a fɔ an bɛ a mɛn nangariya ba dɔw ka kumaw na u bɛ tarikɛ in u b'a lagosi u b'a fɔ ko bid'a de don alhamdulillahi rabbil alamin an ko bi sigilen o bɛna kɛ ɲɛfɔliw kan n'a sɔrɔ dalilu bɛ tarikɛ in na sunna la n'a sɔrɔ dalilu b'a la Allah subhanahu wa ta'ala ka alquran belebeleba la an b'a fɔ an filɛbagaw ɲɛna aw ka an ka video ninnu a k'u aimer a k'u partager o tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonné an ka page kan walasa émission nata ninnu a ka niyɔrɔ sɔrɔ olu la ni ɲininkali bɛ mɔgɔ minnu bolo a ko olu sɛbɛn an ka commentaire la na Allah subhanahu wa ta'ala ye waati nataw yira na an bɛna jaabulu kɛ ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين أما أن تنين الله سبحانه وتعالى كأو كيسي كأو نيرو جانيا كبو شيطان تمنين كفر من سيزين الله سبحانه وتعالى توبر كماي الله سبحانه وتعالى من نالي آدمنا أبا الله أما الله سبحانه وتعالى تنو سوكي عليه أنك لا قوم لا أسلام سلا سنمانك إنك أنك لمن جوني نافع كتابي وتمنين كفر من كيسين نما جايا نبي سنمانك نوي الله ديني أمنا تديني be foli ani wale man do ke kanyesi lele ke bagaw ani lamen ke bagaw ma kerengere na mo gomeno abonné do anga page nunu ka awfo ka aw wale man do ka yini Allah subhanahu wa ta'ala fe aka here chama ke nen o bele jele ni na san ko kimenen ko fe aka on time limana nyuma ka ya rabbi Allah ko ngala ka sallallahu alaihi wasallam ka sunna ko to ina fɔ an ye lawudu ta aw ye cogo min na k'a fɔ an ka bisigili o bɛna kɛ tarikɛ in a sobasmaw kan ni o ye tarika hamawiya tijaniya muhamadiya n'a sɔrɔ dalilu de b'a la alquranu kɔnɔ ani kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna i n'a fɔ i bɛ nangariya kɛbaga dɔw ka kumaw mɛn minnu bɛ a fɔ u bɛ fɛn fɔ tarikɛ in ma k'a fɔ ko bid'a don alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ an ka tarikɛ nin de Allah kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna an ka tarikɛ in paskine alquranu bɛ kan Allah subhanahu wa ta'ala yamarali kɛ ni kira sallallahu alaihi wasallam aye abara kira sallallahu alaihi wasallam aye yamarali kɛ ni abara kɛ fana ni dalilu caman ye Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛn amina wala kɛ aw tarikɛ in a kalandenw mɔgɔw ye fɛn f'u ma ka kɔn biɲɛ amenu n'a sɔrɔ u kuma tarikɛ in faamu nka jabulu direw ma jabo minnu n'a sɔrɔ o ye olu wasa u ka kumafɔlenw ma alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ Muhammadul Mukhtarul Maruf a ye kuma min fɔ kalandenw ɲɛna an bɛ segin o kan ka o langali aw ɲɛna a b'a fɔ an ka tarikɛ in dungew ma mɔgɔ minnu ye tarikɛ in kalandenw ye ani a mɔgɔdamuw ye ako wa ashabuhu ghurrun kiramun amajidun
على سنة المختار حقا بلا لوم فيدعون ربهم غداة أشية يريدون وجه الله لا تعد عن قوم أكو أنا طريقين دونجو نو يطريقين أكلندوني أكو نوني تشبل بل بودي منهم كبون الله سبحانه وتعالى يرون وبيا الله كرا صلى الله عليه وسلم كسنة كحقيقة يرلا جلك يشوفها أكو نوني مخوي وبيا الله سبحانه وتعالى كسمة سخما وسخما ولدا ولدا والله يقول كسمانين uteka keka fenyini Allah subhanahu wa ta'ala fe fu be ka Allah subhanahu wa ta'ala jati de nyini na fulo nyini te de nyini te baka nyini te jako nyini te fo Allah subhanahu wa ta'ala ko ayin kosuma o be ka Allah subhanahu wa ta'ala kosuma o itina nin jate jama kulu shila na soro nin tarika mo woto balma ke balma muso ni ko wasara sere ye shana hamaw lo ka kalandunka lazimu min nasro abu bolo ube dumenen do aka so madaw fe an wulo fe uteka fo nyini fo Allah subhanahu wa ta'ala jati ni ye jama ko wera farale nyonka min te shana hama lo ka kala ndungi ka fu ka la ko suma nasro ute fendo nyini magodo nyini ni te ala bolo aka suma iko yi shana hama lo ka kala ndungi ku dumenen menika ni waso ko bele baye ani kawa ko bele ba min nasro kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna sahalin de barayna abikla ka fo nyefe tuguni tariqatuhu ja'at kitaban wa sunnatan bila zaid hukmin la wala naqsin an hukmin fa arkanuha istighfaruna Allah rabbana wa min ba'dihi tati as-salatu 'ala al-ummi wa thalithuha tawhid man laysa ghayruhu wa awdaha fadlil kulli min kamari tam alhamdulillah ako ni tarika min fla on boloni ako tarika inana alquran kono tarika inana la kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna yan kalam ko muhammadul muqtar alika kuma de ina fo antemena ala muqaddam kabila kono muqaddam bami ni Allah subhanahu wa ta'ala ni doni bada ama na e chesni bakani tarika kono alika kuma de fleni ako ni tarika inana Allah subhanahu wa ta'ala ka alquran de kono akwana na ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna de ako ka soro ama jidili ke Allah subhanahu wa ta'ala ka kiti foila ma foi faraka wa man na gasilike Allah subhanahu wa ta'ala ka kiti foila ma foi bo ala ka kiti ala ko tugumi tarika nyi barake adana ama fen faraka ma fen bo ala ako muna ako tarika nyi silike ode anga Allah subhanahu wa ta'ala ya fadi ne balma kan balma muso e ma delika me ka foko ala ko ayin ya fadeli on bela jele ba do ko islamiyati tani ya fadeli te tarika inna na munjira ona ko ayafu astaghfirullah inte ko gura dina kono ni mo ko min ko mo ko ma aya astaghfirullah ke ani tigi ma fen fara ala ka kitu gade ni mo ko min ko aya astaghfirullah ke ni tigi ma fen bo ala ka kitu gade o tamanen ko fe ako astaghfirullah ko fe ko tarika in seleke do ye ko anga solike ala kira sallallahu alaihi wasallam mi am bela jele ni ko afo Allah subhanahu wa ta'ala ma fo on nyina ka fo ale yere daga solike wa ama fo ko aka melaka buga ko aklala ka fo e min le manyena ale Allah subhanahu wa ta'ala la aka kuma kana ga solike ala kira sallallahu alaihi wasallam man ma ken balo musu o kuma na e ma ke limani jonyin wa wallahi keroyi donc a wajibi alendo on bela jelenga anga Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kala batu ala ko alemi ka ke aka meleka o bake o minu limanya ka o ka ke jermina to kofe o kelen on bela jelenga nan sabatira ka kanye mu'minu be amboke wa tarika ka sabbe fulani ako asabana o de ka Allah subhanahu wa ta'ala kelibantiya Allah subhanahu wa ta'ala mi ni fulana ta wal makan bal muso ni alsama sama sin folo de ala kira sallallahu alaihi wasallam na sama sin mun di o man no islam e josuni ako o folo de anga seria ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ni alete batu bawarati to tarika ina na o kuma kan de do on koro ko anga ni ko folinke no o la ilaha illallah ko foli ka chai ako dalilu min benna alquran ko non bal make ne bal muso do mo ko be se ko jate ka banwa mo ko be se ka olu fo ni ga se udana wa
nunun dalilu jelendo kateme kalo kile tan nani suka ala kira ka sunna kira madadi fa abeka kuma ka safurla nye fo anye kira madadi fa kuma na ka fo ka soli tuga nye fo anye kira madadi fo aye zikuru tuga nye fo anye ka fo ale bi minke ale ye min fo nabi mateme no nye min fo minga usani abe ko ila ila ni wasara tarika in so pasima ye ka fo dalilu be Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma ni wasara tarika in so pasima ye ka fo dalilu be ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna le balma muso an karamugo Muhammadul Mukhtar abika nyini ngalike ka nyesi ema abika nyini ngalike ka nyesi nema ani Allah me bo bele jelima ako yelma fa hal yakmulu dinal qawima bi ghayriha yalama dine kleni mami ko dine jora dine klena ka funga dine klena ko dine bisika kle ebolo astaghfirullah bole ko fa Allah dine mina sika kle ebolo ala kira ka soli bole ko fa Allah dine bisika kle ebolo la ila Allah ko fa ni yo bol donc o jabibe ebolo o jabibe nebolo emi fana be kan lame o jabibe iyebolo ay kuma do dawka mbisidu ako wa min ulama isu'i ma huwa kal bahr akunga doni baga do be ula minu nasoro doni baga jugiya fe u jugera foka ke ina fo bakan ka juga ka ko mi bakan ye jumani fe min yere bi boloni tasibo enda sido temena munde ka ni mogo min be ka astaghfirullah ka bi soli ala kira ka bi la ilaha illallah niki ibo o mushrikuya niki ibo o kafiriya niki ba foko o yebida mo ko balma kem balmo muso don baga jugati tamani alhamdulillah rabbil alamin nintiye an karamugo Muhammadul Mukhtar alek ye nyafoli kuruni doke nintiye o doron balma kem balmo muso mbiseki mbena an karamugo doka kuma kana no ye mukaddam bilbil bado ye atoye Sheikh Muhammad Lamin abeka kuma ya ba fo ya ba fo ne ba fo Allah me ba kini na bele jeli akwa ngado fala uradu asluha alkitab wa hadduha ukhudun kul alazil khaliqa ako wirdu minum be ambulo ambika wirdu minum ga sogoma fe ani wulada nunu fe wallahi ako ko Allah sile alquranu bi ko Allah de anya mariya ni uye ka fo ayin ko suma sogada fa ayin ko suma wulada fa be dankari bela jelena naso Allah subhanahu wa ta'ala man fo anye o tamenen ko fa ako haddu minum be wirdula daminu sigilendo ala no o ye shartu minum be ala ako shartu minum bora dal babare yoro ala ko ayeni to ala ko akanani ke ala ko ayeni to ala ko akanani malma ke balma muso ko no falendo ni na ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna falendo tumana akoy ma ikado ko Allah subhanahu wirdu silike ولي فأركان استغفارنا من ذنوبنا صلاة على المختار وهي وسيلتي إليه وذكر جاء في الذكر ذكره بحيللة أعلى وأفضل كلمة الحمد لله رب العالمين أقول طريقة سلكي ودي أن الله سبحانه وتعالى يفضلك بأنجمنا كن يسلك بلدي أقول طريقة أسلك فلنا ودي أن أسلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم ale de on nye sira de ale de ya on ga sira de sira te on boloka ala soro ni kira sallallahu alaihi wasallam ka sira inte balwa ga balwa muso ala soro sira be e bolowa abe ne bolowa na soro amata ni kira sallallahu alaihi wasallam ka sira ay ni dore bi bolo e ga fadda durubla ala kira na no ni dore bi bolo sungalo sumbla ala kira na no e ka dore ke ne soro sira ka ala soro sira wala te on bolo fa ka soro ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sira ako aseleke sabana odi anga Allah subhanahu wa ta'ala kosuma otumana ni tarika nye kosuma li jumenta kauke aka seleke sabana ye o la ilaha illallah kuma kande ako akibarana na oma kafo anga ala kosuma ni la ilaha illallah ye ko oye kuma ka wala fo samandi de anyo takase o ye che chama kira sallallahu alaihi wasallam kuma ye bal ma ken bal muso
ne miri e fana ke sigi miri ina don ka foko Allah ka alqur'anu aya chama nana anga tariga ni seleke folo ka subasma folo ngano ya astaghfirullah e ka suratul hud aya sabanan Allah subhanahu wa ta'ala bi kuma efe ina fo abikuma nefe ina fo abikuma Allah ba kide na bele gele fe astaghfiru rabbakum thumma qudu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya fadili au ka tubi ka Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah subhanahu wa ta'ala kuma kai kangati e bi songa to kofe bi kuma kai fole kofe wa dan lu be joni mbolo mo ko min ba fo mo ko min yeni tarika indu menye ni adumene no astaghfirullah kelika ka fo ki ga fo o bida mo ko make an ka tashi an kuma folo na nam bi fa min fo an ka tashi on na do ka fo ko an ka mo Muhammad al-Mukhtar ye kuma folo mi go ka fo tarika indu ya ala ka sallallahu alaihi wasallam minani ye ala ka sallallahu alaihi wasallam ka sunna ko kira sallallahu alaihi wasallam ko in istata'tum an taqulu min al-istighfar faf'al akoni aw sira astaghfirullah fokka chaya fa innahu laysa anja inda Allah ta'ala wala ahba ilayhi min ako abafo onyena kam min bisiga on kisi ala yorola ko astaghfirullah hadin balmaka ya la ya fara mo mi ma ye kisi so wa min kadi ala e de awahul hakim ako balmake balmuso e ka suratul nisa ilaje Allah subhanahu wa ta'ala bika kuma nefe ina fa bika kuma efe astaghfirullah kunga ba fa chukudi wa man ya'mal su'an aw yazlimu nafsahu mu'mini abi jugumake abake wala ma mu'min be ka yera kun tonyo summa yastaghfirullah ko faati bi Allah subhanahu wa ta'ala ya fa deli yajidullah ghafurur rahim abi Allah soro ya fa baye aleye abi Allah soro hina baye alila ni aya imbe on lasu kake Allah subhanahu wa ta'ala ya fa deli ka sababu ke munye on hadama de da falente on be lajele ya don ka foko on hadama de be fili ke bagadi madama mo ko min be fili ina fo on ba fo bamanangana ko jimi baga be fili furaju membe ela mi astaghfirullah din tari gayna na o de nyefo inyana ka fo somo wudo la ka astaghfirullah ya ba la min on fa jigo wala ke mala muso ye tari kan so ko folo ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna kono alquranu yere kumana astighfaru ka yoromina ni odudo warawal bayhaqi an zubair an nabi sallallahu alaihi wasallam bayaki yeni mafla hadisati zubairi ako ayamin ala kira sallallahu alaihi wasallam man ahabba an tasura fi sahifatihi ako ni mo miya kanu ka fo lahara do gafe mi meddi imano ye bara mi nge je kono o gafe o dioro la ka fo ikan nison jani ka gafe ditaye fal yakhsura fi hal istighfar ki ga astaghfirullah cha ya astaghfirullah shi haka o haka ke je kono ne Allah subhanahu wa ta'ala to sore ka gafe mo malwa ke malo muso etara so Allah ya fale di ka gafe kono ni so je ko da yalla ma mo gojme mina on bali astaghfirullah kelina Allah subhanahu wa ta'ala ka dalilu so le ko fe ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna jalik adone ko fe ka fo ko kira sallallahu alaihi wasallam ni sa Allah subhanahu wa ta'ala kusmani tarigana na saudi do alhamdulillah rabbil alamin dalilu ka cha Allah ni suratu ali imran kono na laje Allah subhanahu wa ta'ala ba fo onye nga o fotu woni ba fo ko e kana sigi ne fana kana sigi ko ngante la ka ken wasari'u ila maghfiratin min rabbikum ako ayate la ka ta junubu ya fama al ya fa delima adal ba mayro na ka bo adal ba mayro mal make ala ko ngante ya ko roye kana sumaya nga antelia kanya astaghfirullah hakeli dima ya Allah subhanahu wa ta'ala kanya mala kan ka fo on antelia bela yelenye istighfaru dalilu
balma ke balon so wakati se ku jate ka ba ala kira ka sunna wara be ba fo ko Allah subhanahu wa ta'ala hakli sigoro fla di alima amando ako hakli sigoro folo ako chogodi wama kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihi ako Allah subhanahu wa ta'ala tinna mando nyanga tafiyo ka Muhammad dujal ako ni hakli sigoro folo alayhi sallallahu alaihi wasallam ahamina nine taraka bom mando chela dun aya ubuna nyanga ta soro de Allah subhanahu wa ta'ala yi hakli soro lana di am ako chogodi wama kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun ako ale Allah subhanahu wa ta'ala ti mando nyanga ta fiyo kaso be ka ale ya fadde on ba do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala kan nyanga ta korota ka bo davon ka ni sababu ba Allah ya fadde ya sababu in tarika hamawiyati jana muhammadin an karamo yenin di awma on bi sogoma daw kenika Allah wala daw kenika ina ko Allah subhanahu wa ta'ala yo on yi tugumi min wasara mo ko bele jelenyi astaghfirullah dalili alquran bele bele bayan kono min wasara mo ko bele jelenyi istighfaru dalili alakra khasul min bele jele shidonen kofe malma ke balmo musu ka fo tarika hamawiyati jana muhammadin seleke folo de ni alquran kono aseleke folo de ni kira ka sunna nangari al baga be mini ka fo ko ibnani tarika nangari on ba don ka fo iye Allah ka alquranun nasi jenna ngari baga de ka sabu ke nasi jere na fo ka ya fa delike ka sabu ke ala kira ka sunna de na fo ko aye ya fa delike ande ma min gi bon nangari ya alquranun nangari ni mo ko min ki bon nangari iye kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna nangari Allah subhanahu wa ta'ala kele ko fe ka fo wasqurullaha kathiran la'allakum tuflihun ayala kusma kacaya ayala kusma kacaya wala sa okis aya kusma kacaya Allah subhanahu wa ta'ala kele ko fe kan kuma min tarika ina na o ala kusma sira de ira ila min mo minye onangari alhamdulillahi rabbil alamin نفروا شاب محمد لمن وعفو أونينا ومن كذب النص الصريحة فكفره بتغذيبه للناس حكم الشريعة أبوني مغني ناصر أي القرآن الناس السحلي ني أيو أننكريا أو شريعة الناس دبي أوتيكين كافر أي أمات كي كافر القرآن الصصبغا شريعة بكو أوتيكين الحمد لله رب العالمين أخوانا abangina on bela jelenye ajera on bela jelenye ka don ka fo ni tarika yin asilen do Allah subhanahu wa ta'ala ka alquran le ka asilen do ya sallallahu alaihi wasallam yetu yin sida kuru ni le anya kanu ka bijini ni wala wala awye tarika yin supasma folola ba ko oma ka bonya nga pajuka wala sa emission na taw kasga ni rosoro la na ye video no soro akaye ne ni ga partager wala sa mo ro kasga ni rosoro ala amma fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin la la sigida wara irana amina kuma supasma flana inga do ye kasoli kana sallallahu alaihi wasallam ka tarika supasma flana asigilendo solidika Allah subhanahu wa ta'ala ya barani min kani ay kira sallallahu alaihi wasallam kuma minun ke o fanaka kamina da kuma